Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tissu kalalenw na walima n'a be fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ni Place de la Nation. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Bi alamisa ye min ye mai kalo ale tile fila b'o la bi min ye san kalo duurunan i mana o de ye tile fila ye bi ye kumana bi ye alamisa ye aw ka jamukan min ye kunnafoni sɛbɛnw ye olu lakali waati sera an fɛ yan nɔ limana o gafe minnu bɛ fasiri don o don kunnafonidilaw ka wulikajɔ sababu la awa don o don ka jamana kunnafoni ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ka sɛbɛn nanzarakan na limana o gafew kɔnɔna la kumana anw bɛ nin kɛnɛ in de kan ka se ka gafe ninnu k'u bamayɛlɛma aw ye todunkan na sabu Mali kɔnɔ yan i mana bamanankan kɔni fɔ maa caman bɛ u bɛ yɛrɛ y'a kɔnɔna la kumana an y'a kanu ka jamukan in kɛ an ka bamanankan in na o la an b'aw fo dan tɛ foli min na aw minnu bɛ kan an filɛ nin waati na ani aw minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba fana sanfɛ Bamako yan Segu Sikasokaw fɛ yen an bɛ bɛɛ fo yen nɔ limana min ye an ka bɔlɔlɔw fana sanfɛla la page Joliba TV News ani Joliba FM fo ka taa se an ka page YouTube ma radio Joliba fana n'i bɛ fɛ k'o lamɛn min tɛ ayiwa Bamako ni Segu ni Sikaso i bɛ se ka Canal Plus fana lajɛ numéro 589 n'i y'o kɔri o kuma i mana kɛ diɲɛ fan o fan i b'an sɔrɔ nin y'an sigilen kɛnɛ kan limana o gafew bɔra awa gafe minnu bɛ yan o bɛ tali kɛ l'indépendant le républicain l'indicateur du renouveau nouvel horizon ale bɛ yan min bɛ tali kɛ fana les échos ale bɛ yan ani les soirs de Bamako ni fasirili sɛbɛn an bɛna ninnu lakali aw ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o kuma na limana an ti nin ko in bila dagirinda la an b'a daminɛ ni min ye o ye fasirili sɛbɛn l'indépendant ye a kuma na a ko baarakɛlaw tɔgɔla don n'o ye 1er mai ye o ɲɛnamayara kunungo awa Mali kɔnɔ yan baarakɛlaw ka lafasalikuluba min bɛ ni o k'a ma ko UNTM ale ɲɛma ale foroba-kalatigi n'o ye Yakuba Katile ale ye laseli dɔw kɛ a ko hukumu kɔnɔna la a ko ko an bɛ se k'an sigi ni furanjɛla fanga wɛrɛ ye Yakuba Katile ye nin kuma fɔ a y'a fɔ kun jumɛn na fasiri y'i da don a la ko n'i y'a lajɛ jamana tɔw ka kɛɲɛ ni olu ye min bɛ awa centrale ba min bɛ Mali kɔnɔ yan awa ni o ye syndicat Union nationale des travailleurs du Mali baarakɛlaw ka lafasali kulu don awa ale kɔni ye 1er mai n'o ye kunun araba awa mai kalo tile fɔlɔ ye o bɛnn'o ma baarakɛlaw tɔgɔla don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ awa nin kɛra laada ye awa diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ san o san mai kalo tile fɔlɔ i b'a sɔrɔ baarakɛlaw tɔgɔla don o bɛ ɲɛnamaya Mali la yan nɔ a kun famana ka kɛ nka kunungo n'i ye jateminɛ kɛ siraba min bɛ yen n'o ye boulevard de l'indépendance ye bɔlɔn in awa fara dɛbɛdɛbɛ baarakɛlaw la minnu bɛ ni olu bɔra k'u ka ayiwa baaraw yira ani minnu bɛ tɔnw kɔnɔna la limana a jarala k'a fɔ ɲina yɔrɔ Mali la yan nɔ politiko mankanw ni jamana lakanabaliyaw awa olu kɛra sababu ye mai 1er mai ka ɲɛnamayali Mali kɔnɔ yan a kun sonsorola waati dɔ la min ye secrétaire général min bɛ awa UNTM kunna bi awa a y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni b'a ka ayiwa mandat sabanan de la n'o ye UNTM mandat sabanan ye san 5 ɲɔgɔnna o dira a ma kɔsa in na UNTM ɲɛmaya la Yakuba Katile y'a jira k'a fɔ awa ko min bɛ jamana marabaaw awa olu kan ka a lajɛ ka maaw faamuya minnu bɛ yen fana ni awa u bɛ kuma la kuma bɛɛ k'a fɔ ko u mago bɛ fɛn min na o y'u ka hakɛw ye Yakuba Katile wele bila ko jamana marabaaw awa u ka faamuyali kɛ ani ka wele bila gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ sisan fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya in na cogo min na gɛlɛya in ka tɛmɛ ni awa kumaɲɔgɔnya ye n'o ye sigikafɔw ye o la sa a ko kɛlɛ min bɛ an fɛ yan Yakuba Katile ko ale kun ye nin kuma fɔ a mɛnna ko kɛlɛ don kɛlɛ min bɛ yen n'i tɛ jugu dɔn n'i t'i jugu dɔn ka ban yɔrɔ kɛlɛ bɛ gɛlɛya i bolo Mali kun b'o de lahalaya la nka a ko n'i y'a lajɛ dɔw bɛ yen nɔ olu ye olu ka kuma kɛ waati la a y'a fɔ o kɛra san 2014 mai kalo la
ko kuma in a bɛ n'a fɔ maaw bɛ se ka si bɔ ale tɛgɛ kɔnɔ bi ko kɛlɛ in halisa Mali b'a kɔnɔna la maa n'i t'i jugu kɔni dɔn yɔrɔ baara bɛ gɛlɛya i bolo ko bi an b'o danga de la minnu tun bɛ k'u den ka o banmanci kelenw dɛmɛ o maa kelenw halisa olu de dɔw dɔnna dɔw minnu tun bɛ yen n'olu kun dogolen bɛ olu caman bɛ yen u bɔra kɛnɛw kan u yera sabu u ni banmanciw yera jɛw la jamana Mali kɔnɔ yan o caman yera Yakuba Katile ko bi bi in na tiɲɛ bɛ se ka segin ale ka o kuma in ma UNTM ɲɛmaa a ko a ka lajɛ cogo dɔ la Mali kɔni bi bi in na a bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni ko a ka lajɛ sigafɔ min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ an bɛ ka an yɛrɛ ɲini ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la sigafɔ in de ka kɛ fɛn ye ba bɛ don min na waati kelen na jamanaden minnu bɛ yen n'olu bɛ k'a fɔ ko furancɛla fanga walima jamana ɲɛmɔgɔw ko diyagoya ko f'u ka don da dɔ fɛ ko o tɛ se ka kɛ jamana mara taabolo ye n'o tɛ olu UNTM olu bɛ misali ta u yɛrɛ kan ayiwa bolonɔbila sɛbɛn min kɛra n'o ye pacte social ye ko bɛɛ k'a lajɛ bɛɛ ka i yɛrɛ minɛ walasa gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ayiwa a kɛra laɲiniw ye o bɛɛ k'a lajɛ k'o bila fɔlɔ bɛɛ k'i ɲɛsin jamana ma ni basigi nana UNTM ko ale y'o faamuya san 2022 la ale kɔni ma gɛlɛyaw tun b'u kan dɛ wa laɲiniw yɛrɛ tun b'u bolo u ye nin bɛɛ bila kɛrɛfɛ ko jamana UNTM ko ale bɛ a yɛrɛ fo o la sabu n'i y'a lajɛ maa kelen minnu bɛ yen n'olu tun bɛ ka jamana wɛrɛw buruja i n'a fɔ a ye misali ta Haiti ni Somali ni Congo ni Congo n'o ye Patrice Lumumba ka jamana ye ko ani Angola n'o ye Agostinho Neto o ka jamana ko maa kɛra sababu ye ka nin jamana ninnu buruja nka o tun bɛ fɛ ka Mali fana kɛ ten de nka Ala ma sɔn dɛ nka ni jamanaden ɲuman minnu sɔnna ka se ka don da dɔ fɛ k'a fɔ ayiwa an tɛna sɔn fiyewu an ka jamana ka buruja ko pacte de stabilité sociale et de croissance k'o kɛra sababu ye ayiwa maaw kisira fɛn caman ma n'i ye jateminɛ kɛ Yakuba Katile ko halisa o ko kelen in olu kɔni mana olu tɛ k'a fɔ k'u bɛ ko kalata ka kɛ walima kalata kana kɛ olu tɛ nin si la olu kɔni bɛ danga min na o de ye Mali mago bɛ bɛn min na bɛn ka se ka sigi i mana o premier mai min na ɲɛnamayara kunungo Yakuba Katile ka kumaw la nin de kɛra a fanba ye yɔrɔ central syndicaliw fana caman ye n'o ye baarakɛlaw ka lafasalikuluw ye olu fana caman ye ni don in n'o ye premier mai ka ɲɛnamaya Mali kɔnɔ yan Yakuba Katile ka kumaw kɛra min ye a ko jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko baarakɛlaw mago b'u la wa laɲiniw b'u fɛ fana baarabilaw n'o ye grève n'a ɲɔgɔnnaw ye ko jamana k'a dɔn k'a fɔ ko baarakɛla fana ka hakɛ ye grève de ye n'i ka hakɛ ɲini n'i ka hakɛ ma sɔrɔ baarabila ka funu baara la o fana bɛ se ka kɛ i ka laɲini sira dɔ ye nka ko jamana ɲɛmɔgɔw fana kɔnna o ta sabu a yɛrɛ k'a fɔ kɔsa in na ko dɔw bɛ ka bali u ka laɲiniw la i n'a fɔ syndicat dɔw fana bɛ ka bali u ka baarakɛyɔrɔw la k'a fɔ i ka syndicat ya baara kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw fana kan ka u ɲɛ kɛrɛ bɔ k'o fana lajɛ n'o tɛ ko olu kɔni ye ji dɔ kɛ u koliji la ka kɔn bin ye limanaw n'an bɔra yen ko CEDEAO indépendant kelen ka kunnafoni la ko CEDEAO maa mafalenba minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ maakɔrɔbaw don les sages de la CEDEAO conseil des sages de la CEDEAO k'u ye wele bila jamana saba in n'o ye Mali ni Burkina ani Niger yɔrɔ ni jamana saba in ko k'olu tɛ CEDEAO ko la ko u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ Abidjan o kɛra avril kalo tile 30 tɛmɛnen le conseil des sages de la CEDEAO n'o ye CEDEAO maakɔrɔba ninnu ye k'u y'a ɲini ko jamana saba in k'a lajɛ u ye hakilila min ta k'u tɛ CEDEAO tɔn na bilen k'u k'a lajɛ u ka segin kɔ kama an b'an kuma na u y'a ɲini yɛrɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u k'a lajɛ u ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ n'o ye réunion extraordinaire dɔ ye jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka se ka fɛɛrɛ kɛ joona hakilila min tara ni jamana saba in fɛ u ka se ka fɛɛrɛw tigɛ k'a ɲini jamana saba ninnu bɛ se ka segin CEDEAO kɔnɔna cogo min na nin de ye kunnafoni dɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le républicain ale kumana limanaw buna hadamadenya hakɛ Mali la yan nɔ a bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na yɔrɔ i mana kɛ cogo o cogo i kɛra kasoladen o i kɛra maa gansan ye o buna hadamaden bɛɛ n'a ka hakɛ don o de la minisiri min bɛ sariya kunna Mamadu Kasoge k'a ye wele bila Mali procureur ma k'a f'u ɲɛna u k'a lajɛ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la
min bɛ kasoladenw ko fɔ ani minnu yɛrɛ bɛ tugu kasoladenw kɔ ka taa u ka kirikɛyɔrɔw la awa waati jan k'o ta ni kasoladenw ye ka t'u sigi walima n'a fɔra jalaki binna i kan e minɛna ka taa n'i ye ayiwa kiritigɛyɔrɔ la awa i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu de bɛ taa tile kurukara bɛɛ lajɛlen sigi kiritigɛyɔrɔw la jamanaw kuma tɛ k'u fɛ u ka kiri tɛ tigɛ wa tile kurukara bɛɛ bɛ kɛ olu sigilen kuma dɔw la yɛrɛ hali ji walima dumuni o tɛ sɔrɔ ka kɛ minisiri de ko ale ni kibaruya mɛn ko kibaruya in sera a ma k'a fɔ ko ayiwa kasoladenw ayiwa minnu bɛ yen walima ni jalaki binna u kan kojuguw la jamanaw tiɲɛ don u ye kojugu kɛ tiɲɛ don kasoladenw don ko nka ka dantɛmɛ wale fana ta ka u sɛgɛrɛ o fana ma bɛn ko minisiri ko a bɛ wele bila a ye lɛtiri dɔ de ci lɛtiri in ko k'a ci parikew bɛɛ lajɛlen ma ani cabinet d'instruction awa k'u k'a lajɛ ayiwa tile kɔnɔna la awa u ka baara kɔnɔna la min ye kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ awa a bɛ fɔ ko agent escorte minnu bɛ da kasoladenw kan ka taa ayiwa kiritigɛyɔrɔw la ko u dɔw bɛ to sigilen sɔgɔmada fɛ fo wulada fɛ awa mɛlɛti b'u tɛgɛ la olu kɔni bɛ sigilen ten awa wula fɛ tuguni a bɛ fɔ ko ayiwa a y'u ta ka taa n'u ye u bɔra yɔrɔ min na yɔrɔ ko nin ye ko ye ko min bɛ yen n'a tɛ bɛn o dun bɛ sigi ye buna hadamadenw don u kan ka balo u kan ka ji min ko o tɛ fɛn ye min bɛ bɛn ayiwa jo sariya yɛrɛ taabolo la o la mamadu kasoge minisiri min bɛ an ka sariya ko kunna a ko sariyaw bɛ yen minnu bɛ nin ko in kɔn kosɛbɛ sariya ninnu na a ye misali ta code de déontologie loi numéro 0D 054 min taara décembre kalo tile 16 san 2002 a ko o b'a yira k'a fɔ magistrat fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ baara kɛ Mali kɔnɔ awa ko o kan ka i yɛrɛ ye nin sariya in kɔnɔ i ka baara i k'a kɛ a kɛcogoya la a sariyakisɛ dɔ bɛ yen n'o ye article 10 ye ko magistrat bɛɛ kan ka diyagoyalen bɛ i ka baara kɛ ayiwa waati kɔnɔna la waati min dir'i ma i man ka sago o waati kunna walima ka taa don awa maa wɛrɛ gasi la ko article sariyakisɛ dɔ bɛ yen n'o ye article 71 ye o fana bɛ nin dafa ka jira k'a fɔ ko i mana awa nin sɔsɔ ko a bɛna fɔ i ye i ka kalinkan don min na i bɛ kɛ sariya baarakɛla ye n'o ye magistrat ye i ye o sɔsɔ ko a b'i sinsin o sariya ninnu de kan ka wele bila min ye Mali procureur ma juge d'instruction cabinet d'instruction k'a f'u ɲɛna ko u k'a lajɛ baara taabolo u k'a falen sabu kibaruya min sera ale ma nin ye k'a fɔ kasoladenw bɛ minɛ ka taa n'u ye ka t'u sigi kiritigɛyɔrɔw la fɛn tɛ f'u ɲɛna olu kɔni sigilen bɛ to ten minnu yɛrɛ bɛ da u kan n'o ye agent d'escorte ye olu fana bɛ sigilen awa kuma tɛ k'u fɛ yɔrɔ nin bɛɛ bɛ procureur de ka yamaruya kɔnɔ walima juge d'instruction ko a b'a ɲini u fɛ chambre d'accusation minnu bɛ cour d'appel la u k'a lajɛ ale ye lɛtiri min ci u ma u ka baara kɛ ni lɛtiri in ye sabu sariyakisɛ dɔ bɛ yen n'o ye article 217 alinéa 1 2 code de procédure pénale o b'a yira k'a fɔ ko chambre d'accusation ani cabinet d'instruction awa ko u k'a lajɛ awa min ye nin baara in ye ko a kana kɛ i n'a fɔ u mago t'a la walima k'a kɛ baara ye a tɛ k'a kɛ waatiw la ko a ka lajɛ tribunaliw kɔnɔna la bi baara min filɛ nin ye awa ni mago kɔni nana walima dɔ ka dossier nana k'a fɔ karisa filɛ nin jalaki b'a kan walima a ka dossier b'aw bolo k'u ka baara kɛ teliya la a ka tɛmɛ ka bɔ yen ko o ka fisa a tigi ka sigi ten ka a tigi bila yen ten tile kurukara walima min b'a nɔfɛ k'a kɔlɔsi o fana bɛ sigi a kɛrɛfɛ tile kurukara awa k'a sɔrɔ ni nafa t'o la bɛɛ don n'i ka hakɛ de don kunnafoni filɛ jamana Agibu Sogodo de y'a sɛbɛn républicain kɔnɔ min ye Mali armée ka kunnafoni chef d'état major général des armées k'a bɛ jamanadenw kunnafoni ani diɲɛ ma k'a fɔ ko forces armées maliennes FAMA ko Aguel Hawk o kɛra ayiwa avril kalo tile 28 san 2024 jamanaw ko nin communiqué in bɛ min ko fɔ nin kɔni ye hɛrɛ ye sabu ko marifatigi maa minnu ye marifa ta jamana kama k'u sɔnna ka marifa bila nin ye maa dɔw de ye bamaji jɛkulu don ko jɛkuluba maa caman yɛrɛ b'a la marifatigiw don k'u nana ka marifa bila k'a fɔ ko olu kɔni jɛna olu tɛna kɛlɛ kɛ bilen ka jamana buruja ko u nana n'u ka maramafɛnw ye état major général des armées ko a bɛ jamanadenw ladɔnniya k'u hakili sigi k'a fɔ ninnu kɔni nana u bɛ bolo ɲuman kan wa u bɛ ka bila minɛn kɔnɔ u ni minɛn min ka kan fana wa ko lakana sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ u da fɛ an bɛ don min na ko bi état major général des armées ko a bɛ foli di nin waleya in ma sabu ko minnu sɔnna ka hakili sɔrɔ ka marifa bila ka tila kana fara jamana kan k'a fɔ ayiwa u tun bɛ kɛlɛ min na nafa tɛ kɛlɛ min na wa kunfɛ kɛlɛ don
awa jamana min be n'o ye bɛɛ ta ye k'a fɔ k'i b'o kɛlɛ awa ko yɔrɔ o ye hakili n'a fɔ hakili ye majɛ kɛ ko ninnu sɔnna hakili dafara u sɔrɔla ka na marifaw bila awa kunnafoni filɛ limana chef d'état major de les armées ale ka kunnafoni don an ye min sɔrɔ républicain kɔnɔ bi aw bonya b'a la. limanaw n'an bɔra ye an bɛ taa fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko l'indicateur du renouveau ale ko awa mali dugu jukɔrɔ nafolo awa ko ka se ka dansigi kɛ a bɔli la maaw fɛ maa minnu ma yamaruya awa ko tɛgɛ kɛra maa 13 ɲɔgɔnna la dunanw don o kɛra Keɲeba mara la. L'indicateur du renouveau y'a jira k'a fɔ ko awa jamana ɲɛmɔgɔw ka nin hakilila ninnu ka ta walasa min ye jamana dugu jukɔrɔ nafolo a kɛra sanu ye o a kɛra lulu ye o a kɛra jama ye o a kɛra fɛn o fɛn ye awa ni maaw bɛna k'a bɔ u yɛrɛ ma ten ka taa sabu u kɛn bɛ ka mali kɔni kɛ i b'a fɔ ko batɛmɛsira nka a bɛ n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ko nin ko in a ka kan sa danga sigi a la o de la maa 13 min filɛ ni awa u tun bɛ nin baara in kɛ dogo ni dogo kɔnɔna la ko tarata avril kalo tile 30 tɛmɛnen san 2024 Keɲeba awa ko tɛgɛ kɛr'u la jamanaw tɛgɛ kɛr'u la jɔnni fɛ lakanabaa dɔw bɛ yen n'o ye brigade spéciale minnu bilala sen kan minisiriso min bɛ an ka sigida lakana awa ani dugu jukɔrɔ nafolo olu de jɛra ka nin jɛkulu in sigi minisiri min yɛrɛ bɛ awa dugu jukɔrɔ nafolo ko kunna awa ale y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in kɛra awa brigade yɛrɛ ka bɔko fɔlɔ yɛrɛ n'o ye lakanabaa ninnu ye sabu awa a bɛ n'a fɔ a ka nɔ yera ko nin fara ɲɔgɔn in ka se ka jɛkulu bila sen kan n'o ye brigade spéciale min n'a bɛ nin baara in kɛ awa ko a ka baara nɔ fɔlɔ de yelen filɛ nin ko tarata tɛmɛnen avril kalo tile 30 awa u taara tɛgɛ kɛ nin maa 13 kan dabiya min filɛ nin Keɲeba mara la maa 13 don jamana a jarala k'a fɔ min tun b'u bolo minɛnw na minɛn girimanw minnu bɛ n'u bɛ kɛ sababu ye ka dugu jukɔrɔ nafolow bɔ pelleteuse n'o ye mansin belebeleba minnu bɛ yen o 12 tun b'u bolo mobili bolimafɛn 10 ɲɔgɔnna groupe électrogène o 6 tun b'u bolo jamanaw a bɛɛ lajɛlen groupe belebelebaw ye fanga b'u la awa i n'a fɔ minisiri b'a ɲɛfɔ cogo min na a tilala k'a fara kan k'a fɔ ko awa ko jamana ɲɛmɔgɔw awa olu kɔni y'a ɲini ka fanga fara ɲɔgɔn kan de kɛ sa awa min bɛ tali kɛ nin ko ninnu n'o ye dugu jukɔrɔ nafolo bɔli mali dugu jukɔrɔ nafolo k'a bɔ k'a sɔrɔ nin yamaruya t'i bolo a bɛ se ka dabila cogo min na yɔrɔ kabi bi tɛ Keɲebakaw yɛrɛ tun ye nin welewele dakan bila ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma awa collectif des associations du cercle de Keɲeba ale tun ye jamana furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw wele nin ko kunna k'a fɔ ko u ka dugukolo a bɛ ka tiɲɛ hali sɛnɛkɛyɔrɔ t'u bolo jamanaw u ka jiboli siraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la babolo min n'a tɔgɔ ye ko Fleuve Falémé o yɛrɛ bilama o jalen bɛ ka sababu kɛ nin sanubɔla ninnu ye an bɛ don min na ko bi min bɛ Aliyu Jalo Wasatɔn ale fana ye nin kuma fɔ Keɲeba ɲɛta n k'a fɔ jɛkulu dɔ don olu tun ye nin kuma fɔ ninnu kɔni minɛnen ko tare de don limanaw l'indicateur kelen ka kunnafoni la awa ko kɔɔri sɔngɔ limanaw a yɛlɛla kɔɔri sɔngɔ yɛlɛla nin bɛna kɛ awa tare fana ye mali sɛnɛkɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri sɛnɛnaw fɛ kɔɔri kilokolo sɔngɔ tun bɛ dɔrɔmɛ 59 de la a bɔr'o la ka kɛ dɔrɔmɛ 60 ye n ye jateminɛ kɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita tarata tɛmɛnen avril kalo tile 30 awa min ye sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ye ba min bɛ kɛ jamanakuntigi kɛrɛfɛ conseil supérieur de l'agriculture ale sera ka kɛ Kuluba jamanakuntigi yɛrɛ tun bɛ yen nɔ o de senfɛ awa fɔra k'a fɔ hakilila kuraw taara ko ɲina sɔngɔ a bɛna bɔ 59 na ka kɛ dɔrɔmɛ 60 ye nin kɔni kɛra fiɲɛ bɔdaba de ye min ye kɔɔri sɛnɛnaw ma a diyara u ye a nisɔndiya bonyana kosɛbɛ kɛnɛ ka ye min bɛ deuxième vice-président assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali APCAM ale tun bɛ yen directeur général campagne de la compagnie malienne pour le développement des textiles CMDT a fana tun bɛ yen ka taa se kɛnyɛrɛye minnu bɛ sɛnɛ la a n'a ɲɔgɔnna caman awa limanaw conseil supérieur de l'agriculture yɛrɛ kun jɔnjɔn 2 de b'a la a fɔlɔ ye mun ye o ye awa min ye sɛnɛ campagne min tɛmɛna n'o ye awa samiya min tɛmɛna awa mun ni mun kɛra o la ani don nataw la awa baara wɛrɛw bɛ se ka boloda ka se ka samiya kura kunbɛn o de baaraw bolodalen filɛ nin ye o de senfɛ jamanakuntigi laseliw kɛ k'a fɔ kɔɔri sɔngɔ a yɛlɛla bɔra dɔrɔmɛ 59 la ka kɛ dɔrɔmɛ 60 ye limanaw mana bɔ yen hali nɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye engrais ye
a jirala k'a fɔ ko o fana sɔngɔ o bilala nin cogoya la engrais min bɛ yen n'u k'a ma ko minero o kilo 50 o ye dɔrɔmɛ 2,000 ani 800 ye engrais min bɛ yen n'a tɔgɔ ye fana ko engrais organique awa o fana dɔrɔmɛ 600 o bilal'o la o kilo 50 min bɛ tali kɛ fana sɛnɛfɛnw n'o ye siw ye o fana kilo 1 o kɛra dɔrɔmɛ 300 ye n'i ye jateminɛ kɛ bagan dumuni walasa ka se ka bagan dumuni kɛ bagan maralaw olu fana lafiya olu ka ayiwa a bɛ fɔ min ma ko maïs hybride min bɛ di u ma limanaw ani biostimulant ovaire o fana o bɛna di dɔrɔmɛ 3,000 ani 500 ɲɔgɔn na ko limanaw n'i y'a lajɛ ɲina sigi kelen bɛ ka sumanjala o tɔni 10,000,000 ani 1 ni sumanjala fɔra o bɛ kenige ninnu ni saɲɔw ni kabaw de kofɔ n'i ye jateminɛ kɛ kɔɔri fana ale ɲina ko sigi kelen bɛ ka tɔni 7,765 ani 65 sigi kelen bɛ ka o de kɔnɔ ka o bɔ ɲina samiyɛ natɔ in na ko nafolo min bɛ don a ko bɛɛ lajɛlen dafɛ limanaw miliyari 280 ni kuma bɔra jamanakuntigi de da ko conseil supérieur de l'agriculture a tako 14nan ni kibaruyaw de bɔra o ko kɛnɛ kan an y'a sɔrɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko nouvelle horizon a kumana limanaw ni waati in na min ye Mali alisilamɛw ye u dimina Haut Conseil islamique du Mali a ko u bɛ fɛ ka kokuraw boloda kokura minnu bɛ yen ni ka alisilamɛya dɔgɔya walima ka alisilamɛya tamasiyɛnw i n'a fɔ alikuranɛ ka o dɔgɔya Haut Conseil islamique a jirala k'a fɔ u ye ɲɔgɔn ye dɔ boloda ɲɔgɔn ye balalen a kɛra tarata tɛmɛnen Haut Conseil islamique dagayɔrɔ yɛrɛ la Haut Conseil islamique ɲɛmaa danga fɔlɔ Imam Ibrahima Kontawo ale de ye ɲɔgɔn ye laɲini k'a fɔ ko kojugu dɔw bɛ yen ko kɛwale minnu bɛ yen n'a ma ɲi n'a bɛ ka ɲɛsin silamɛya ma ani silamɛya tamasiyɛnw yanni o cɛ yɔrɔ a silamɛ denmisɛnninw ka tɔn dɔ bɛ yen n'o ye Alliance de la jeunesse musulmane pour l'unité et la défense de l'islam au Mali AJMDI olu fana tun ye nin ɲɔgɔn ye kelen kɛ k'a fɔ hakilila dɔw bɛ yen minnu bɛ ka ta ani waleya jugu dɔw bɛ yen minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin alisilamɛya ma o conseil islamique ko a ka hakilaw la ko seereya dɔw dir'u ma k'a fɔ nin ye maa dɔ ye k'a ye alikuranɛ ta jamana ko alikuranɛ kɔnɔ kumaw k'o tɛ ala ka kuma ye ko a ka tila ka dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin an kuntigi ma kisi ni nɛɛma b'a ye o conseil islamique ko nin kɔni ye fɛn ye mun ma diya u ye wa nin ye dalaɲini de ye nin ye dalakɔrɔbɔli de ye ka ɲɛsin u ma ko ka tila ka an kuntigi kisi ni nɛɛma b'a ye ka nɛni juguw ta ka ɲɛsin o ma ko nin ko in ka jɔ joona joona ka b'an ban kuma na min ye o conseil islamique ye a ye ko in da o conseil islamique ɲɛmaa yɛrɛ tulo kan n'o ye Cherif Usmane Madani Hayidara yɔrɔ o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ taamana segukaw fɛ yen Cherif Usmane Madani Hayidara ka kuma kɛra mun ye a ko ale ka dangan y'a wele k'a fɔ an ɲɛna ko ayiwa k'a ka teliya ka na joona Bamakɔ ko kojugu dɔ bɛ sen na yan kojugu min bɛ yen ni maa dɔ bɛ yen a kɛ bɛ ka dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin alisilamɛya ma a ma da o ma alisilamɛya tamasiyɛnw kuranɛ ka o ta ka i sen da o kan walima ka banakɔtaa k'o kan ka tila k'a fɔ ko kuma min b'o kɔnɔ k'o tɛ ala kumakan ye ka tila k'a fɔ ka dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin an kuntigi ma ala k'an kisi a kɔlɔlɔw ma Usmane Cherif Madani Hayidara ko ayiwa ale kɔni kɛ bɛ ka layidu dɔw ta segukaw ye ale b'o de kɛnɛ ka ye nka k'a ye yamaruya di o conseil islamique a ka ɲɛmaa dankan ma u ka jɛrɛ in kɛ conseil islamique ko olu kɔni labɛnnen bɛ bi alamisa u bɛna kunnafonidilaw wele wulada yan fan fɛ min b'u fɛ k'a fɔ kunnafonidilaw ye ani u kan ka min boloda ka ɲɛsin nin waleya ninnu ma n'o ye ko ka kamitismiya yɛrɛ k'o boloda Mali la ka alisilamɛya k'o lagosi ka tila ka alisilamɛya taabolo walima tamasiyɛnw k'olu lagosi o conseil islamique ko nin de ye kibaruya ye fɔlɔ u bɛna min da maaw tulo kan kunnafoni dɔ de an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra ye fasirili sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko les échos a ko min ye jamana tamasiyɛnw bɛ se ka ɲɛfɔ Mali baarakɛlaw ye foroba baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la o dɔ sera ka boloda direction régionale du budget du district de Bamako
awa ECHO y'a yira k'a fɔ jamana tamasiyɛnw kan ka dɔ jamanadenw fɛ o de la direction régionale du budget du district de Bamako awa ale ye kalan dɔ boloda min ye nin baara in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana tamasiyɛnw jamanadenw bɛ se k'a dɔn cogo min na ani malidenya yɛrɛ jamanadenw ka se nin kɛra tarata tɛmɛnen de a jala k'a fɔ kalan in a bolodara a kalan kun bɛ ka ɲɛnamaya maa minnu fɛ o professeur Iba Ndiaye Mohamed Selikɛnɛ Kulubali ani Yunusa Bengali ninnu de kun bɛ ka kalan kɛ baarakɛla ninnu kunna n'o ye budget mɔgɔw ye limanaw kalan kun bɛ ka kɛ tamasiyɛn minnu kan jamana tamasiyɛnw drapeau b'a la min y'an ka awa kumakan min bɛ yen n'o ye devise ye an ka jɔnjɔ hymne national sceau de l'état ani armoire ko kuma kun bɛ ka kɛ ninnu kan jamanadenw ka se k'a dɔn mun yɛrɛ ye malidenya yɛrɛ ye n'i ye maliden ye mun de don limanaw min ye Koman Kulubali directeur régional du budget ale ko nin kalan in awa a kun wɛrɛ t'a la k'a dɔn mali jamana yɛrɛ kanu ayiwa tilennenya jamana kɔnɔna la o kan ka kɛ bɛɛ de taabolo ye n'i y'a lajɛ maa dɔ sɔrɔla kɛnɛ ka ye min ye kalan in ale kɔni y'a lajɛ ale ko ale ma deli ka nin ɲɔgɔnna kalan sɔrɔ fɔlɔ k'a fɔ de ko kalan ka kɛ maa kunna k'i ka jamana dɔn ka kunnafoni sɔrɔ i ka jamana kan k'a dɔn i ka jamana yɛrɛ ye mun ye a bɔra yɔrɔ jumɛn a bɛ taa yɔrɔ jumɛn ani mali bilama o ye Ibrahima Haidara de ka kuma ye a ko ale ma deli ka nin ɲɔgɔnna kalan sɔrɔ a ko tiɲɛ yɛrɛ la ni fɛn bɛ to sen na nin kan ka to sen na wa ni kalan in kan ka kɛ mali baara yɔrɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kunna bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko i ka jamana ye min ye ko ni i ka jamana dɔn i tɛ se ka i yɛrɛ dɔn sabu e bɛ jamana min kɔnɔ n'e m'o dɔn e bɛ se ka i yɛrɛ dɔn cogo di o de la k'a bɛ wele bila maliden bɛɛ ma hali ni nin kalan in tɛ bɛɛ k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ jamana tamasiyɛnw ye mun ye u bɛ mun fɔ limanaw yanni kalan yɛrɛ ka daminɛ min ye mali jɔnjɔn n'o ye hymne national ye u y'o da ka sɔrɔ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ayiwa maa minnu tora maliko la n'o ye martyrs ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma Mori Keyita ka fasiri don limanaw ECHO welewele an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. A kun cɛ ni min ye limanaw fasiriden sɛbɛn min ni o ye ayiwa an bɛ segin ka na min ye le soir de Bamako ale ni Nouvelle Horizon nka an b'a kun cɛ ni min ye teliya la o ye soir de Bamako ka ni kunnafoni a ko limanaw min ye jabɔla min b'an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Sulemani Sise ye Sulemani Sise yɔrɔ min bɛ jɔnjɔn dɔ dira ale ma jɔnjɔn in tɔgɔ de ko Carrosse d'or limanaw a bɛɛ lajɛlen ye sanu ye Carrosse d'or min filɛ a tɛ di bɛɛ ma dɛ limanaw i mana kɛ jabɔla ye nka f'i ka se yɔrɔ dɔ la a ka fɔ k'e ye tɔgɔ sɔrɔ walima i ye baara yɛrɛ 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 kɛ yɔrɔ jabɔla min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Sulemani Sise ye ko u taara ka ni jɔnjɔn in min dira a ma limanaw mɛ kalo la san 2023 tɛmɛnen n'a ye mali tɔgɔ ja mali tɔgɔ ja jabɔ nasiraw la Sulemani Sise a jala k'a fɔ jabɔla minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ olu de ye ni jɔnjɔn in ta ka di a ma ɲɛnajɛ dɔ kɛnɛ kan n'u k'a ma ko festival de Cannes limanaw ko n ka ja in a bɛ n'a fɔ n'o ye trophée in ye a tununa fɔ a ka so de min ye Sulemani Sise ye ale kɔni wulila ka se ka nin ko in da lakanabaaw tulo kan n'o ye 15e arrondissement policiers ye ani ka tila ka plainte kɛ X o tɛ maa tɔgɔ ye nka ka taa damakasi kɛ k'a fɔ n ka fɛn tununa ɲinini ka sɔrɔ ka boloda limanaw ko in kɔni a ye bɛɛ tɔɔrɔ mali kɔnɔ yan a ye bɛɛ de tɔɔrɔ sabu n'a fɔra k'a fɔ diɲɛma ye fɛn min di jamanaden dɔ ma n'a fɔra ko tigilama ka jɔnjɔn bɛ taa tunu nin cogoya la minisiri yɛrɛ min bɛ an ka seko ni dɔnko kunna ale yɛrɛ bataki kɛ a ko la k'a fɔ ko in ma bɛn a ma diya maa si ye wa ko Sulemani Sise de ye mali tɔgɔ ja diɲɛ ɲɛfɛ ani trophée min dira a ma n'o ye ni jɔnjɔnba in ye n'a a ka dɔgɔn a ka di farafinna yɛrɛ maa ma sabu Samuel Usman tɛmɛnen kɔfɛ Sulemani Sise de ye maa filanan ye farafinden la k'a fɔ ko ni jɔnjɔn in taara ka di i ma n'a fɔra ko o bɛ tunu ta i b'a fɔ ko to bɛna nugu la minisiri ko ɲinini kɔni bɛ sen na jamana ɲɛmɔgɔw bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ maa min y'a suɲɛ walima maa minnu kɛra k'a suɲɛ limanaw ka se ka olu ɲini k'o dɔn limanaw an b'a kuncɛ teliya la ni fasiriden sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon nin ye farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw ye ko Sala Babi bi bi in na ECHO tribunal administratif sport ko a ye ɲangi bɛ Sala Babi ka miliyɔn caman k'u kan k'o sara Fema Foot walima Mamutu Ture Bavier ale ye ka sababu kɛ
limana ko Sala Babi ana kɛ tribunal administratif du sport n'o ye tasi Mali n'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ diɲɛ kɔnɔ olu ka kiirisoba ana kɛ Sala Babi u kun ye laɲini kɛ waati dɔ la k'a fɔ ko Mamadou Touré Bavier ale sigili min kɛra FEMA Foot ɲɛmaaya la halisa Sala Babi n'a ka jɛkulu ma jɛni nin k'u kun ye laɲini dɔ kɛ ana kɛ laɲini a ma taa sira ɲuman fɛ ko ana kɛ yɛrɛ k'u tɛ sariya kɔnɔ ko Sala Babi a bɛna fɔ tasi filɛ nin ka tɛgɛba de da Sala Babi tulo kɔrɔ nin ye ko nafolo camanba waati yɛrɛ kama an tɛna n da don o bɛɛ lajɛlen la nka a bɛ se miliyɔn caman de ma CFA la Sala Babi n'a tɔw k'u ko kan k'o sara Mamadou Touré Bavier walima Fédération Malienne de Football mana kunnafoni an b'a kuncɛ nin kan yan Nouvelle Horizon ni sɔrɔ a kɔnɔ ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan o ye juma ye gafew bɛ bɔ an b'olu lakale aw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no AC 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la.